Galondi Zegati, Tenya Willila, Falakachi, Tunya Willila, Aronde Segatunya, Tunya Willila, Falakachi, Tenya Willila, Galondi Zegati, Tenya Willila, Falakachi, Tenya Willila, Namara Shikolumba, Tenya Willila, Falakachi, Tenya Willila, Saraga Jubu Muri, Tenya Willila, Falakachi, Never Tenya Willila, Dabali Jubu Kemuri, Tenya Willila. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عمبال ما شرف لا تيفي لجبو ومبو بلا جلين فوه نسلامك فولي هنو يالك كشينا هننا كبركة أمي الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلين نبو كنا دياب بدا دوي حدا مدين فاتولين كوفي كموتويكو ديو نكالان ديونا منو حكلي بجيكو كتوكا دووكي يه واتي بلا جلينا على Shrif la duba garzige do odela lafiya bugu kren yala ala mahinela anga cerkowa a Sherif Omar Haidara ani akademaya kabna fatura fo kana se bima dongodo kalo sanwo san adeumbe do donke ka nyeshin ama nin sandama nun konnala amode unaka kalane unaka demaye ngani asirika voku be ziara ba boluda aye sanwo san ota ko sabana kera nyina karido juin kalo klet muga ani saba samba fla ani tan ani kononton baraw damnera ni qur'ane kalan dokun bela jelen kera qur'ane kalan ani dalailul khairati kalanina bara nunun bela jelen nana kunche ni karidon yi juin kalo kle muga ani saba samba fla ani tan ani kononton ka qur'ane kalan ba buluda ka wele bla islam jama bela jelen ma lafiya buguna lamini bela jelen kana dalailul khairati kalan ka qur'ane kalan ka dafa ka duoke bara nunun bela jelen konnala anga misri nyamo lafiya bugu sigida nyamo anga karamo baw ulu yi kumata la ke o yimi fo anga je anga ululame ben nan yiredi sabu ni femi gala bi saranode amana foila ya ni ala kote o kuma ambi man sayin deli ya rabbi ala ka baraida am bela jirima ala ka ambe julumun kafari awa demse frama koroka am balma muso an kam bisiru muso korobaw ka tawma lafiya bu bede kodu muso la ka be mun she yansuro mun she ma yansuro an ka foli ba bela jirima sabu fenfe ni ma yansura amba do ingani ya beya uda ala so bunya bala ali bambe duwo kanyala ka hera kanowi kiba kanu ko sana barka ko so salli ala muhammad jama amba be fo ka wal manoni sama fulkainu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mawma manana kenenga kabir do kun damine fusisa ani baro barakala ka hina sanga sorba mani sama subela dele ala ka barakatu jamana erela ala ka samia here mai ka samia barka mai ayina fanga manga kumgata mamuna donba wana hukunse betola ame fulu ko betola na ba kenen bela jelen ka hedala ka wira fu kan barajman ko ina wen barajman min sino e ka ziara torba ka ban sanama ka karange ka dunya na mana ka sigida nyina mana e ambu fula ko walman do ka ina Allah taala fe kala nu do mun ka ala ka ina setabama ala ka barka do dukona na ka barka do sigida la ka barka do jamana na mani almamun kumgata almamuna donba ani hukun se mo ko islam bela diren tola ambe be fuka be wal mando ka ini ala fa ala min ta yana sa taala ko irana amboro ka baraba mun ngek dama ina no qur'an kalan sen dil selwe ana me do mi nga kunutula selula ala ka be ka here jamana ma de kumbe jamana won ala ka wuli ka boka ya rabbi ala ka hinana ala ka makutu salli ala muhammad wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aw ben chani baraji ala ka nawsara وعلى سيدنا محمد وعليه أتمان الأكملان وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم مجددا أما المسلمو أني أو نودو كرمان تونينا حيدر للطغلة الحاج الشريف مصطفى حيدر لجنة جونكا أفواتاب لا كندا جمانوكا أنا فرنسا جمانوكا الحاج الشريف عمر حيدر أقوم نمبر فرافينايا منمبر بمكو أني مالي فامتان نان بلا جلنا أكو أنوسو جالندو بي كبو كسلامو فو وتغلا تشيلا ولا أنزغلين كنكا ينانغا كما ينتولا سي أمبي كما يني كما بوندا تغوفي
ka tila ka yafa ɲini an karamɔgɔw fɛ n'olu de an lamɔbaw ye k'an bolo fila bila an kɔ u ye ka dɔn n'i ye tasumabɔlan sɔrɔ ka ban i lafiyara n'i y'a ye n kɛnɛ kan an ka kuma dɔn tɛ an ka jɔyɔrɔtigiya tɛ an b'an karamɔgɔw an'an faw ka ci de la ziyara min sigilen filɛ nin ye alhaji sherif umaru haidara tɔgɔ la ani du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa o maa y'a sensen nin kɛnɛ in kan an lamɔbagaw la ka taa bila alimamuw na ka taa bila dugutigiw la ka taa bila karamɔgɔw la o ko u bɛɛ lajɛlen u bisimila u ka so yan de u yɛrɛ ka so ye an bi foli kɛrɛnkɛrɛn ci an birina so fila ma kitagun kan haydarala mun bɛ kitagun kan ka tila ka foli se an birina so ma kulukoroba n'o ye de dukurolela ye o tɛmɛnen kɔrɔ fɛ ka foli ci se sigida sigibaa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnla ka foli ci si jabatela la o bɔlen kɔrɔ kɔfɛ an bɛ foli se sheikh almarhum imam abdurrahman tarawele a ka du ma alhaji umaru haidara ani maa fɛn fɛn jɛna sigi la k'a damina debi misiri kɔnɔ fo ka n'a bila sigida la qu'est-ce ani ce ja a ye kumakan labato kira sallallahu alaihi wasallam ye kumakan min n'a ye layidu da an ma k'a fɔ ko silamɛw ye kelen ye ko silamɛw tɛna ɲɔgɔn labila u ɲɛnama ani fatulen kɔ o layidu min n'a y'o layidu ta kira bolo k'a y'o layidu labato sallallahu alaihi wasallam o layidu kelen min n'a y'o ta sherif umar haidara ɲɛna ja a fatulen kɔrɔ kɔfɛ aw denw layidu timɛ o tuma na aw nani nin kɛnɛ sanuma in kan a ma bala o la nka mɔgɔ bi fo i yɛrɛ tɔgɔ la ci la o tuma na du yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la an faw tɔgɔ la khalili ibrahim k'a ta o la ka jigi ka na bila n fa bulo la ka na bila muhamadu la n'o y'an mɔgɔtigi ye ka na bila al-imam hamidu sherifu haidara la ani an ka musokɔrɔba fila min bi so kɔnɔ ani kalandenw bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ ko silamɛw ani ce a yɛrɛ tɔgɔ la ci la an b'a fɔ ala ka san caman yira an na bato min ni deli ni ala deli min bɛ kina kɛ an balimaw n'an faw ye yarabi olu dama tɛ i k'a dɔn an bɛɛ de don o la ala ka duwawu in ala k'a minɛ n'o y'an ka jigita ye an bɛna an kun da ala surunya an ta bi minnu bolo ani minnu ta b'an bolo k'a fɔ u ye ko tiɲɛna an jigi tugura bamakɔkaw lafiyabugukaw ka aw ka adamadenya kɛcogo a bɛ mɔgɔ wasa nin de ye suko min kɛcogo ye a kɔtigi kɔfɛ o tuma na o tigi ɲɛnama a ka ca ala fɛ a jigi bi tugu ni yɔrɔ in na gɛrɛbukɛ min ye kuma lase gɛrɛbuw bɛɛ tɔgɔ la ani an faw n'an karamɔgɔw tɔgɔ la o ye gɛrɛbukɛ kasimu jabiri kone ye ni fili yera kuma na o ne ka denmisɛnya ani ka kuma dɔnbaliya fili ye n karamɔgɔw ni n baw ni n mɔmusow m'o donda n yɔrɔ la n bi yafa ɲini kira sallallahu alaihi wasallam manto ɲuman bɛɛ fɛ ni daɲakuru janyana o bɛ se ka kɛ denmisɛnya ni kuma dɔnbaliya ye wa aqulu akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullah nen tali nafa si tɛ a alisalama tumu min bɛ mali la ani zo min bɛ mali la ani galaka dimi min bɛ mali la a y'a kɛ ala ni alakira kama kuranna kalannen kama lahawta hasidiya ba in an k'a bila silama a bɛ sigi mɛ hasidiya min filɛ e dusukun na ka se nin ma ni m'a bila e mago tɛ ɲɛ o mago tɛ ɲɛ wa mali yɛrɛ balo de kɛ mɛ hasidiya ye a minji ye ŋaniya juguya ye jamana si tɛ ka mali lamini n'o jamana masakɛ tɛna a kungo ɲɛnabɔ mali la ka taa n'a taara a mago bɛ dilan o mɔgɔ joli joli bɛ nin kɛnɛ in kan nin dugu in kɔnɔ nin jamana in kɔnɔ n'o sigilen bɛ tasuma wulilen bɛ mali la o mɔgɔ joli joli bɛ yen karamɔgɔ bɛ mali la yan avion bɛ wuli u tɔgɔra jamana baw ra ka na u mago ɲɛnabɔ yan su fɛ ka se k'o su kelen an sigilen filɛ ɲɔgɔn kan foyi m'an sigi kɔfɛ ni hasidiya tɛ o bɛ na an b'o ka nafolo minɛ k'o dun k'o mago ɲɛ
e bara ne bara ni yɛrɛ bara an dɛsɛ mɛ k'an yɛrɛ mako ɲɛ a'udhu billahi minash shaitani rajim ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala ka Mali kisi a yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala ka silamɛden bɛɛ bɔ hasidiya kɔnɔ juma tile kɔnɔ kuranɛ min bɛ kalan Mali kɔnɔ a ka ca kuranɛ siɲɛ 700 ye hasidiya fɛ a nafa si tɛ dɔn ŋaniya juguya fɛ a nafa si tɛ dɔn si k'i ɲɛ tɛ da si kan kuranɛ bɛ bɛɛ kɔnɔ jamana o jamana n'o masakɛ kamana gan a bɛ avion ta ka na Bamakɔ a kana mago ɲɛnabɔ ka taa anw filɛ kamana gan kɔlɔn kɔnɔ ni e bɛ se k'an bɔ a kɔnɔ est ce que ma mun kama an ka sabali ten sa a to an ka fara ɲɔgɔn na ten sa a to an ka ɲɔgɔn dɔn ten sa dɔ kɛra sa dɛ ne si bɛ san 85 la Mali ka yɛrɛ t'a sɔrɔ ne si bɛ san 35 la a ye sabali ten ne t'a fɔ karisa bɛ ta karisa bɛ ta dɛ a to jamana ka lafiya ten sa i sera bɔ ye ten sa jamana bɛ ka tiɲɛ i sigilen ɲɛna hasida min bɛ dusukun o de y'a to i ka dugawu tɛ jaabi ni hasida ye min bila n'i ye tabatiya da siɲɛ tankɛ Robert kama a bɛ jaabi i ka dugawu jaabi baliya ju bɛ ka hasidiya de la Bunihubatigu ko ako hasiduhu alakira hasidiya ba muti e kasa ina aishuka ankadu wa ote alakira hasidiya ba kene ma o ma ni be ka salama wa hasidiya i mago tinye bloke nyuma ndi teme saraka kala min saraka kala ala mansuru man nasara dina wa khudul ma khala al muslimina aya ko shayro laha ni nyore salama o de kodo ande ma be ka nyon labladi an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ye maa kɔnɔnajɛ ɲini an cɛla min tɛ hasidi fiyewu n'a ye maa 5 bɔ an cɛla a tɔ ti bɛn nkalon ye wa jalaki wɛrɛ si tɛ jamana in kɔnɔ an yɛrɛ ka hasidiya kɔ tɔɲɔni si tɛ an yɛrɛ ka hasidiya kɔ magosa si tɛ Mali ka Mali yɛrɛ ka hasidiya kɔ Mali a se ma sabali tɛ sa a ye sabali tɛ sa i filɛ i t'i balimakɛ fɛ i t'a den fɛ o n'o bɔra du kɔnɔ kun bamanan cɛkɔrɔba ko a ko jamana bi dilan du de kɔnɔ ni du denmisɛnninw dilanla olu mana bɔ bɔlɔn na olu bɛ ɲɔgɔn dilan ni du ma se ka dilan bɔlɔn tɛ dilan dugu tɛ dilan jamana tɛ dilan bon jɛni ka du bɛ yen ko b'a yɛrɛ sago la denmisɛnw ko a y'u to yen ne fa kun ye to yen ko denmisɛnw k'o to e kɛ mɛ ka kɛ min ye bi e tun bɛ kɛ o ya an bɛ foli kɛ ala ka hinɛ banbaatɔ bɛɛ la ala Usmanu Kalafo sababu de y'an se kɛnɛ in kan yan ani Alhaji Umaru Haidara olu de sababu an se kɛnɛ kan yan alisalama a bɛ hakɛ to a ka yafa fɔta ninnu na ne yɛrɛ bɛ hasidiya in kɔnɔ ne yɛrɛ b'a kɔnɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma ala ka hinɛ maa min y'an sababu ye n'o ye Alhaji Usmanu Kalafo ala ka hinɛ an na ala ka yafa ma Alhaji Umaru Haidara a n'a den bɛɛ a n'a dɔgɔ bɛɛ a n'a kɔrɔ bɛɛ a ka maa o maa y'a kɔn lahara n'a yɛrɛ ani minnu b'a kɔfɛ Alahu Taala k'a bɛɛ kɛ ahlul janna ye o sɛbɛn ala k'o kɛ ko an ka adi ala wele a b'an ka dugawu jaabi n'an y'a wele yafa na a bɛ yafa ma ala ka yafa an ma ala ka yafa ani salama bɛɛ lajɛlen ma ala ka ani salama bɛɛ lajɛlen laban ɲɛ ala ka laban ɲuman di ani salama bɛɛ ma ala ka laban ɲuman di ani salama bɛɛ ma ala ka ani salama bɛɛ lafiya ala kira ko te sallallahu alaihi wasallam a ko hɛrɛtigi o hɛrɛtigi ko i ka lafiya deli ala fɛ ko hɛrɛtigi joli joli don n'o lafiyalen t'a ka so اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا والآخرة نيالك رحمة كاي ومن أيت وانغا العافية دي أن يرني أمبلمو نسلام عليك أمبل العافية صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحاضرين تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة أمبر أسلامه ولكن يكون على جلماني أنتنا مشام ورفبلي أنك تقربا أكثر بقربا نبرك كم سيسا ألني جواب مكنا منك ألني جاك كم لا سلوي أو كم تي أوما أمني دوني كم كم نسيسا أي بلا جنوا وسا فمن بجمانا كونكا
ni dongo don a bɛ fɔ an ɲɛna k'an ka dugawu kɛ o la a ye o jeli minnu bɛ yen a y'o de fɔ an ɲɛna sisan bɛɛ y'a faamuya an b'a dɔn an filɛ cɛba min ka ziyara kɔnɔna na nin ye n'o ye an fa Alhaji Umaru Hayidara ye o n'a ɲɔgɔnna minnu tɛmɛna n'olu ka dubabu ko tɛ jamana in sama sɔrɔ a y'a yɛrɛ ɲini nka an b'a laban yin an b'a fo ka barikada u ye dugawu min kɛ ka fɛn min to an bolo an k'an cɛsiri o la an filɛ o ziyara ninnu kɛnɛ kan ninnu ye dugawu jaabi yɔrɔw ye dugawu fɛn fɛn mana kɛ nin kɛnɛ kan yan kɔsɔn bɛ yen kama bɛ yen o tuma yarabi n'olu kɔsɔn n'olu kama ye ala ka dugawu in jaabi an ye n'o tɛ olu ta nɔgɔyara a fɔra ɲɛna sisan olu ta nɔgɔyara olu su yera olu su kora silamɛya suko cogo la k'u fɛrɛ bɔ silamɛya fɛrɛ bɔ cogo la ka seliw ka silamɛya fɛrɛ seli cogo la min ta n'o tɛna ye dun e bɛ taa sisi i ka so kɔnɔ k'i jeni k'i sisi i ka so kɔnɔ fo ɲininkali bɛ taa kɛ yala nin ye jɔnni ye nin ye jɔnni ye i m'a bɔ i m'a min nin ye kojuguba ye min nana an ka jamana kɔnɔ nka an m'an yɛrɛkun de ɲininka an kana maa wɛrɛ ɲininka an k'an yɛrɛkun ɲininka inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim o tuma ni kun ala ko ale tɛ jamakulu ka yaharasi yɛlɛma ka bɔ ale ala yɛrɛ yɔrɔ fo ne jamakulutigi ninnu yɛrɛ y'u ka lahara yɛlɛma ni kota sababu ye kota lasali fɔlɔ ye jumɛn ye hasidiya komi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na hasidiya an ka du kɔnɔnaw falen bɛ hasidiya la kin kɔnɔnaw falen bɛ hasidiya la wajibi jamana fana bɛ kɛ hasidi jamana ye o jamana kɛra hasidi jamana ye ala ka kisi k'an tanga o ye halaki ye o kuma an ka dusukun ɲɛ n'i y'a mɛn a dɔw m'a faamuya ko seli tɛ silamɛya ye u m'a faamu de donc caman hakili la n taara misiri kɔnɔ n bɔra misiri kɔnɔ n yɛrɛ misilata la k'a banna e dusukun o finnen bɛ komi n'a fɔ galadaga e ka misilata bɛ mun ɲɛ o la a tɛ foyi ɲɛ i ye ala kɛra ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi aw dɔla kelen si tɛ kɛ muminu ɲuman ye f'i ka taa fɛn kanu ni balima ye bɛ min kanu i yɛrɛ kun ye e sigilen bɛ don o don dɔ ka halaki dɔ ta ka tiɲɛ dɔ ka lebu e ka o seli e ka muminu bɛ taara min a fɔra a kɛra jalamugu don dɔrɔn e t'a kɛ o tuma ala ka hakili ɲuman d'an ma maakɔrɔba ninnu n'an filɛ u nɔ na nin ye u ye baara kɛ nin taasira min ala kana an bɔ o kan hali maaw nana ka n'o bɛɛ fɔ an ye ko ziyara ti bɛn mawuludukɛ ti bɛn nin ti bɛn maabonya ti bɛn ko mama musa ni maa ye ko o tɛ tiɲɛ kuma ye ni mama musa ni maa ye diɲɛ ti sigi hali sini dɔ bɛ marifatigi bɛ si ka dɔ garidi dɔ bɛ si a ka so a bɛ hami na e ko maaw ye kelen ye ni maaw kɛra kelen diɲɛ tɛ se ka sigi o tuma an b'o maa bonya an ka maakɔrɔba ninnu y'o sira de yira n na an b'o de kan wa an t'a bila maa ka lebulu kuma ye an t'a bila maa ka fosi ye groupement des leaders spirituels yɛrɛ sigira nin de kama o tuma yarabi ala k'an dunmɛ nin na an bɛ baara minnu kɛ ala ka hinɛ se taabaw ma ala k'an yɛrɛ mago to n'u hɔrɔma n'u barika ye ala k'an to kama la ala k'an to kɔsɔn na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amada Samo kuma jante an mankan mɛnni dɔrɔn nege bɛ mɔgɔw la n'o tɛ folikan banna an ka limami n'o ye Kasim Jabir Kone bɔra ka foli min lase o tun ye wasakɛ nka wajibili man kan an na kɛra dakurunya fila ye an k'o lase mɔgɔw ma o bɛɛ ye folikan kelen de ye an ye maaw wele maaw y'an jaabi an ye maaw wele maaw y'an jaabi an ka cɛkɔrɔba Alhaji al-Imam Sheikh Umar Sharif Hayidara o ka ziyara kɛnɛ kan bi ni y'a san damadɔ ye an b'a la yan nka n'i ye silamɛw ye yɔrɔ o yɔrɔ dɔ de y'a sababu ye n'i ye silamɛw ye yɔrɔ o yɔrɔ dɔ de y'a sababu ye du o du bɛ yen tigi de b'a la an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma
foli kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli se an ka kɛnɛ sigiba min fana y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi an denw bɛɛ tɔgɔ la n'o ye Mohamadu Keyita ye ale ni ŋaniya siri ka na a ɲini an sigilen kan yan ko an ka jija an ka dugawu kɛ ale mɔkɛ ye o de ziyara in daminɛ silamɛw adamaden kana ɲinɛ sababu kɔ de bɛ yɔrɔ yɔrɔ e k'i jɛ ka sababu ko fɔ min ka gɛlɛn ɲɛnɛmaya la o ye hasidiya ye ala k'an kisi hasidiya ma parce que hasidi tɛ kɛ a yɛrɛ sago ye a tɛ kɛ ala yɛrɛ sago ye silamɛw an bɛ foli se ale ma ka dugawu k'a ye a n'a dɔgɔ bɛɛ a dɔgɔ tɔ fɛn bɛ yan ayiwa an den cɛmanw la ka se musomanw ma ka foli se bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ olu de fana farala ale kan ka baara in kɛ silamɛw ka fara an tɔw fana kan alhamdulilayi an ye quartier mɔgɔw wele fo k'an jɔ an yɛrɛ la bi ni ni maaba ninnu ye kɛnɛ kan yan k'u nana an kungo la silamɛw ni koba ye an na bi dɛ n b'a yira k'a fɔ kunun ko ninnu maaw kun hakili b'anw na wa bi ta yɛrɛ juguyara u ye sigida in na yan mɔgɔw bɛna dɔn bi ko bɛ yan ko kun bɛ yan dɛ mɛ aw de y'a bɛna tɔ mankan ɲɛna bi ɲɛma bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan silamɛw ka foli se bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ denw bɛɛ bɛ yan alhaji Sheikh Amadu Tarawele o Amadu Bile a denw bɛ yan ale fana kalanna karamɔgɔ min fɛ n'o ye alhaji Sheikh Usman Khalafu Haidara a denkɛ kɔrɔba nana sisan a n'a ka majigi yan ci fɔ ye waati min a ma gɛlɛya foyi don a la a ko ni ala sɔnna ma a bɛ kɛnɛ kan yan a nana sisan sigilen bɛ yan kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen a ta don daga maa bɛ kɛnɛ in kan yan bɛɛ lajɛlen b'ale taaya kɔnɔna la alhamdulilayi an bɛ foli s'a ma foli se an ka imamu bɛɛ ma ka foli se an ka ɲɛmaaba fana ni alhaji Mamadu Makiba ye kɛnɛ in denfaya taara k'a di ale de ma kabi ziyara in daminɛ don fo bi y'a san damadɔ ye ale b'an dɛmɛ a baara bɛɛ la a bɛ tasiraw yira an kan ka tasira kɛ minnu ye o daminɛ bi o daminɛ kabi tɔn fɔlɔfɔlɔ waati la fo kana se bi ma ani kunu ani bi an ma ɲinɛ an kɔ misigala darati an bɛ foli s'a ma alhaji Sheikh al-Imam Mohamadu Makiba an bɛ foli s'a ma yarabi ala ka sini kɛnɛ da n'u bɛɛ ma ka nabaga bɛɛ fo an karamɔgɔ fana bɛ yan ani an burankɛ n'o ye alhaji Sheikh Usman Konta ka foli s'a fana ma alhamdulilayi a fana bɛ kɛnɛ in kɛ yan kɛnɛ in tigiya b'a fana bolo ka d'a kan o siraw ye minnu kɔnɔ ka don kosɛbɛ an t'olu foli kɛnɛ kan n'ala sɔnna ma n'ala fo don se olu bɛ fɔ ka nabaga bɛɛ fo an ka mɔgɔw bɔra fo duguw la ka na an kɔrɔkɛ bɛ kɛnɛ kan Mamadu Jara a bɔra Sikaso ka na ziyara bɛɛ yan fɔra ye donna a wulila ka na a ka foli bɛ kɛnɛ kan ka k'o bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ yarabi san wɛrɛ ala ko yira an bɛɛ la an bɛ sigiɲɔgɔn bɛɛ fo mɔgɔw de y'an dɛmɛ maa ma y'an dɛmɛ ka dɔrɔmɛ d'an ma nin kungo in na Dalailul Khairati ni kuranɛ duwawu sɔrɔla ka kalan ala ma hinɛla an ka karamɔgɔ Amadu Bilen denkɛ n'o ye al-Imam Muhammad Tarawele fɛ واهد بها ديوننا واسل بها أهوالنا وبلغ بها آملنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها خوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وذلا يوم القيامة على رؤوسنا وسكل بها يا رب موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا
اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره ومتعنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته وأشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا حوضه الأسفاء وأسقينا بكاسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تمتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفي به إليك إذ هو أوجه الشفاء إليك ونكسب به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا رب كسوة قلوبنا وكسرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المشتكى إليه أنت بك يا رب بدغنا تسر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصل أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مالنا وحقق بالزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا أفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض فلطفت بالأجنة في بطون أمهاتها والتف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وآمنا في أوطاننا وآمنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. duwawu kala ni baara nunu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an y'an ka kuma galama tengu mɔnɔ kulubali ani Mohamed Keita olu minnu yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana nin baara in labɛnni na u ye min sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna an ka jɛ an ka o lamɛn. laɲini min na ne ni an bɛ foli kɛ fɔlɔ aw yɛrɛ la a ka cɛsiri la san o san b'aw ye a kɛnɛ kan b'aw fo an b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo laɲini min na ne ziyara ye a fɔlɔ ye jumɛn ye ni Ala kɛra a ka yɛrɛ la nɛɛma ni kisi b'a ma nin y'a ka sunna de ye nin y'a ka sunna baara de ye. A b'i lakale k'a fɔ ko kira ka bana laban yɛrɛ sɔrɔla kaburu ziyara fɛ kira tun bɛ bɔ su fɛ a tun b'a dɛn ka taa ziyara kɛ kaburudon na munna a tun b'a kɛ a fɔlɔ nafa min b'a la a bɛ hadamaden hakili jigin lahara la a filanan a b'a to aw jurumu bɛ yafa a sabanan a b'a to fana a bɛ hɛrɛ min ɲini ɲɛnɛmaya kɔnɔ Ala bɛ o kɛ a naaninan a b'a to min fana taara a ka hakɛ min bɛ aw kana a ye o dafa ale ye a b'a hinɛ fana sɔrɔ donc an ye o de ye k'a fɔ surtout hadamaden bangebaga o ka gɛlɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o Ala yɛrɛ ko n'an bɛ ɲumanya kɛ k'an ka fɔlɔ an bangebagaw de la donc o la ɲumanya foyi tɛ yen ka tɛmɛ dugawu kɛli ka bangebaga taalen ye baara ɲuman tɛ yen ka tɛmɛ o kan ni hakɛ bɛ na bangebaga ni hadamaden cɛ surtout woloden cɛ o y'a la belebeleba ye donc o de yera k'a fɔ a nafa ka bon kira ka sunna fana don mɔgɔ tɛ a baraji dan dɔn ɲɛnɛmaya kɔnɔ ani alikiyama an y'a ye k'a fɔ nin baara in kan ka don ba la nin baara in kan ka ta kumakan laban min bɛ n bolo o de ye nisɔndiya de bɛ n bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲɛsin bɛɛ ma k'a fɔ jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan fɛn kelen min bɛ se ka du barika ka sigida barika ka jamana barika ka balawu ɲɔni ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka balawu ɲɔni ka bɔ sigida la k'aw yɛrɛ ka jɔrɔnakow ban o fɛnba n'i k'i b'a jate n'a fɔlɔ ma kɛ ziyara ye a filanan bɛ k'a ye ka hakili to a ka tagabagaw la
donc bɛɛ k'i hakili to i ka tagabagaw la k'a fɔ i taara i fa bila i taara i ba bila i taara i balima bila a banna a b'a ka baara bolo non mɔgɔ tɛ to a ka baara bolo ni bɛɛ tora i ka baara bolo dɔ ka baara t'a kisi o dɔ ka seli t'a kisi dɔ ka sun t'a kisi dɔ ka hiji t'a kisi mais dɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn ninnu ma de donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to nin na a kana dan tile 3 ma a kana dan tile 40 ma a kana dan tile 7 ma hakɛ min bɛ anw kana taabaw fɛ min tɛ ban abada o de ye sarakabɔ ni dugawu ye ani ka taa ziyara kɛ u ye donc an b'o ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cɛsiri o baara kɛli la an ye dugawu minnu kɛ kabiri sura fo bi ala ka hinɛ se tagabagaw ma ala ka hinɛ se adaralakaw taabɔ bɛɛ lajɛlen ma ala ka hinɛ se silamɛ taabaa bɛɛ lajɛlen ma mali bɛ dugu min kɔnɔ foyi t'a bɔ ni ala wele tɛ a du'a'u silahul mu'min donc mumini ka kɛlɛkɛ bere fɔlɔ ye dugawu de ye ala ka kuranɛ ninnu hɔrɔma minnu kalanna kabiri dɔgɔkun kelen kala b'a la ka kɛ yan ala k'a kɛ tɔɔrɔ ɲɔnnɛ ka bɔ an ka jamana kan ala ka kɛ basigi an ka jamana kɔnɔ ala k'o k'a ka ala kama sɔli ala muhamadin alhamdulillah an bɛ an ka cɛkɔrɔba ani an ka seko an ka ɲɛma n'o ye sherif umar haidara an b'ale ka ziyara kɛnɛ kan ziyara in an bɛɛ b'a dɔn diɲɛlatigɛ la alakira ye an kalan k'a fɔ an ye k'a fɔ ko ni maa fatura k'i ka baara bɛɛ bɛ jɔ ko fo n'a kɛra baara dama dama ye baara dama dama min n'a b'o fɔ o dɔ ye ko ni maa min fatura ka den ɲuman to i kɔ an ka karamɔgɔw y'o fasani an ye k'a fɔ ko den ɲuman in tɛ diyagoya f'a ka k'i yɛrɛ wolodenw ye ko ni maa min fatura ka bɔnna ɲumanw to i kɔ minnu b'u hakili to i la ka dugawu kɛ donc umaru a bɔnnaw a denw a mɔdenw a tulomasamaw olu de fana farala ɲɔgɔn kan a n'a ka kalandenw a n'a denw ka kalandenw k'a fɔ ko a waati dɔ sera hali ni y'a sɔrɔ kɔrɔlen an bɛ to ka dugawu kɛ so kɔnɔ nka a sera an ka jama wele ka na k'an ka sigi ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye sinon kɔrɔlen dugawu bɛ kɛ so kɔnɔ nka an tɛ jama wele nka nin waati labanw na an y'a ŋaniya ka silamɛ ɲumanw wele k'an ka ɲɛmɔgɔw wele n'o ye haut conseil ye groupement des spirituels leaders du Mali k'olu wele k'an ka alimamuw wele u kana fara an kan an ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye o de y'an hakilila de y'an bila nin na ziyara yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ ɲinan y'a san 3nan ye nka umaru yɛrɛ fatu ni sisan cɛ umaru fatura 90 selincini a fɔra ko kalo yera dɔrɔn 23h30 waati umaru ye diɲɛ to a ka janaja kɛra selincini don k'a ta o la duwawu tun bɛ kɛ so kɔnɔ fo ka na se nin waati laban in ma nin waati laban na mɔdenw de ko a denw aw bɛ to ka kalan kɛ so kɔnɔ nka a ka d'an ye a ka alimamuw wele a ka karamɔgɔw wele a ka fara an kan an ka se ka jɛ ka duwawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ka da kan ale de ye darisu di bɛɛ ma a den bɛɛ a ye darisu di a bɛɛ ma so kɔnɔ in na ziyara mana boloda kunɲɔgɔn kelen yann'o cɛ don o don an bɛ kuranɛ jigin ka dalalu kalan ka kuluwalaw wurudi an b'o baara de kɛ fo ka taa se ziyara don ma parce que an bɛ ziyara in a laada mun sigilen b'an bolo o ye selincini kalo dimanche 3nan ni selincini kɛra dimanche 3nan an bɛ ziyara in kɛ o la nka kunɲɔgɔn kelen yann'a cɛ an bɛ kuranɛw kalan ka dalaluw kalan ka kuluwalaw wurudi tuma dɔ adadu bɛ dépend mɔgɔ hakɛ min bɛ kɛ yan tuma dɔw la nka an kɔni b'o kɛ fo ka taa se a don ma dagoya laban min bɛ o ye ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka da kan nin ko in na n'i ye ko o ko kɛ i y'a k'i yɛrɛ de umaru y'a kɛ ala bɛ k'a ka juru sara a ye donc an b'a ɲini ala ka a hinɛ se ale ma k'a barika don du la k'a barika don anw yɛrɛ la k'a barika don sigida la k'a barika don jamana bɛɛ lajɛlen na o kumakan laban de b'an bolo an bɛ alahu taala deli dugawukala mun kɛra ziyara minnu bolodara an ka nin shirifukɛ in a n'a ka denbaya ani shirifila banbagatɔ ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ se banbagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma anw fana minnu bɛ u kɔ ni an ye nin ŋaniya ɲuman in ta k'a kɛ ala k'a kɛ don min na ni anw fana tiyan ala ka maaw di anw yɛrɛ ma ka maaw hakili jigin anw kɔ maa minnu bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔn sigi aw ye an ye nin kuranɛkalan min kɛra ani dalalu khairati kalanni min kɛra an bɛ alahu taala de ala k'a kɛ sababu ɲuman ye a kalanna shirifu de a kalanna shirifu ka duda de la ala k'a kɛ shirifu ninnu bonya ni u barika kama gɛlɛya min bɛ an ka jamana in kɔnɔ ala k'a wuli kira n'a somɔgɔw bonya ni u barika kama wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila alonde sega tinya be tinya welila fala ka chideme tinya welila galondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila na marashi
te yawe